Mec a entraîné, mec a entraîné, mec a entraîné. Dunya sosigi yenjora madam mawasiri la fone ka entraîné, le jadi ke mec a entraîné, mec a entraîné. Dunya sosigi yenjora madam mawasiri la fone ka entraîné, le jadi ke mera jona tugun a fonye bɛɛ kɛra suspect kan to bila ka sini ɲɛ tuma dɔ sɛriske fami kɔnɔ kare kɔnɔ jɔn b'a dɔn min bɛ min kɔnɔ armelen tɛ yan fana bɛ arme ka tɔw kɔnɔ ni bɛɛ kɛla criminel jagoya crimin respectacus ni sinikɛla barbar film yafa ma gɔɔ si tɛ diɲɛ na tugun panske marifa dilanbaga ka siyansi de bɛna diɲɛ da tugun France 24 la i ka info la diɲɛ koli porono la calendrier la nege guerre la manfinw su la e yɛrɛ la tumare la i b'a dɔn k'i ye mantru la c'est sans vulnérable la ka entraîné sitanɛ trophée gagné k'ale ta ye tiɲɛ clé pak check entraîné a laban ye jadi ye manfinw ala ta tɛ tiɲɛ filɛ bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné mais jadi kɛ bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné mais jadi kɛ fɔ ne ka yɛrɛ tigɛ panmuru fili la paseke ma sɔn maaw ye ne dalen don jaramugutigi la n yɛrɛ soma daw ye ne se ka fɔ tuguni k'u b'i lafrene journaliste bɛ ka latunu munna ne tɛ entraîné comment je joue avec les faits munna n bɛ fanga sɔn fɔ nege n bɛ sira tasuma ɲɛ munna nubu de n dɔ yɛrɛma bɔ siniwaw la nka sinamɛ bɛ 10e tan n'a labana sen fili ma min ma kɛ châtelen ma ye filanw bɛ ka n tɔɔrɔ don o don k'u bɛ n faga ka n ka pétrole tɔnɔ dun ne bɛ ka n kɔkɔ don o don n tɛ faga ni sɔngɔ to n kun an bɛ ka karate kalan an fɛr bɛ ka tashi kalan chrétien bɛ ka yoga kalan ça veut dire que sini ka kalan a tɛ ɲɛnabɔ tugun saraka t'a la tugun n bɛ n kɔkɔ jadi dɔw mana se bɛ ka n sɔrɔ dabudabugu a tɛ ɲɛnabɔ tugun saraka t'a la tugun n bɛ n kɔkɔ jadi dɔw mana se bɛ ka n sɔrɔ dabudabugu bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné jadi kɛ bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné jadi kɛ bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné jadi kɛ bɛɛ ka entraîné bɛɛ ka entraîné dunya sosigi ye jɔyɔrɔ mada mɔgɔ si de la fɔ ne ka entraîné jadi kɛ bama kodɛl a y'entraîné kayi kulogu a y'aw entraîné aw laban jadi ma tiɲɛ tɛna suma tun tigiya ka bɔ la a laban ye jadi ye tiɲɛ tɛna suma tun tigiya ka bɔ la a laban ye jadi ye MSL